arabadona joen kalo kile bisaba an balima o bisimila mala cuka don kibaru kɛnɛ kan bi kibara minnu b'an bolo kada kulo kan o de ye Médecins Sans Frontières mɔgɔw olu kɔni ka barakɛla masegi minnu kɔni kun minɛla an sɔngo kɛrɛnkɛrɛnniyara urara ko ni mɔgɔ ninnu kɔni labilala kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ kabini avril kalo kile 7 k'aw ladɔnya ka fɔ kabini avril kalo kile 7 Médecins Sans Frontières ale kɔni ka barakɛla masegi marifatigi dɔw kɔni kun taara ni nunu ye nka kuma se ka dɔ ni marifatigi nunu kɔni kun ye maa kelen minnu ye kunun tarata do juin kalo kile 28 Médecins Sans Frontières barakɛla dɔw olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko u ka mɔgɔ minnu kɔni kun minɛla ko u labilala kabini ntɛnɛn do ni o kun ye juin kalo kile 27 ye k'aw ladɔnya ka fɔ ko ni maa minnu kɔni labilalen filɛ nin ko u masegin bɛɛ lajɛlen kɔni dafalen do ko wa fɛnɛ ko basima u si sɔrɔ an bɛ wagati min na i ko sisan ni mɔgɔ ninnu kɔni kun minɛla kun na an ma se k'o dɔn fɔlɔ wa mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye u minɛ olu kɔni suguya ma dɔn fɔlɔ nka an mana kibara wɛrɛ min sɔrɔ o kɔfɛ an b'o da aw tulo kan kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye Kucala ɲɛdi bana min bɛ yen nɔ ni an k'o ma ko bugun o kɔni furakɛli bɛ ka kɛ fu kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ Mali jamana ɲɛmɔgɔw olu ni silamɛya diinɛ dɛmɛli waribo n'an k'o ma ko Banque Islamique de Développement olu ni maa ninnu ka tɛgɛ di ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna la Kucala kɔnɔna la ɲɛdimi bana ni o kɔni ye bugun ye o furakɛli kɔni ye fu ye nin kunɲɔgɔn in bɛɛ kɔnɔ a baaraw daminɛla kabini ntɛnɛn do juin kalo kile 28 wa a bɛna to senna fo jumadon k'aw ladɔnya ka fɔ kɛnɛya tigilamɔgɔw olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko olu kɔni ye an ŋaniya ka fɔ ko u bɛna maa 200 ka olu kɔni de ka ɲɛ operation kɛ ko wa ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ kɛ fu la nin baara ninnu kɔni bɛ don an ka jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ka wulikajɔw kɔni kɔnɔna la wulikajɔ minnu ɲɛsilen don kɛnɛya o kɔni sabatili ma bɛɛ lajɛlen ye kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye tɛnɛn don juin kalo kile 28 marifatigi dɔw olu kɔni ye bingalikɛ wale ta ka ɲɛsin Bacankara dugu dɔ kɔni ma ni o kɔni tɔgɔ ye an ka kanda kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko ni marifatigi ninnu kɔni jigila dugu kɔnɔna la ko ka dugu kɔnɔna kɔni ɲagami ko ga ko a yɛrɛla ka fɔ ko maa kɔni ni ma to a ko da fɛ nka sɛgɛsɛgɛliw kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko ni marifatigi ninnu kɔni taara ni nin dugu in kɔni bagan tila bɛɛ lajɛlen ye an bɛ wagati min na i ko sisan a ma se ka dɔn ni marifatigi ninnu kɔni kun ye maa kelen minnu kɔni ye nka kibara wɛrɛ mana sɔrɔ o kɔfɛ an b'o da aw tulo kan kunnafoni kuncɛla kibara wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye kabini ntɛnɛn do baara dɔw kɔni bɛ ka kɛ Bafulabe mairie kɔnɔna la ni o kɔni bɛ tali kɛ mairie baarakɛlaw olu kɔni ka kalanni ma kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko Bafulabe mairie kɔnɔmɔgɔ 33 ko kalan dɔw kɔni bɛ ka ta ka ɲɛsin olu ma walasa k'u ka baaraw kɔni sinsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la wolosɛbɛnw dilanni ale ni dugudenw olu mago bɛ se ka se sɛbɛn wɛrɛ minnu kɔni ma u mago ɲɛ sɛbɛnw mairie kɔnɔmɔgɔw olu kɔni ka nin kalan ye ni o ye u ka formation ye ko o kɔni dabɔla walasa cogoya min na duguladenw olu kɔni bɛ se ka lafiya sɔrɔ mairie baarakɛlaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ se ka faamuyali caman sɔrɔ u ka baaraw taabolo la wa fɛnɛ sɛbɛnko olu kɔni fɛnɛ bɛ se ka teliya cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la den fitininw olu kɔni ka wolo sɛbɛnw an balimaw ni ne kun ye aw ka bidon kibaru ye ka da aw tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ